Foli ani tanuni an b'o kɛ ka ɲɛsin an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma aw ni yantuma o bisimila Mifa production ka kunnafoni di kɛnɛ kan bi juin kalo tile 16 sanba 2024 an ka jamana kokanko ministre Ablaye Diop ale kun tagaba kɛ ni ka taga an kiri jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye Budapest ko sababuya kɛ yen kokanko ministre kun ye weleda lase a ma n'a taara o jaabi u ka o kumaɲɔgɔnya ninnu kɔnɔ juin kalo tile 10 tɛmɛnen na u da sera politiki ma ani Mali ale ni Hongrie u bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min. K'a daminɛ sanba 2019 fo kana se sisan ma min ye Mali ji feerebagaw ye n'a bɛ fɔ o ma ko Somagep a yirala k'a fɔ ko EDMSA olu ka sefa wari miliyari 35 de juru bɛ u la o hukumu kɔnɔna na juin kalo tile 10 tɛmɛnen na courant tigɛra u ka cɛw la. Mali Sinabef o ɲɛmɔgɔba ni o ye Amadou Numba ye hakili jiginna jalakili sɛbɛn kun donna ale kama banki dɔ fɛ n'a kun minɛna ka datugu o kun kɛra sababu ye ni Mali ca dɔ olu kun ye baara bila kɛ n'o dɔ ye banki ye. Kumaɲɔgɔnyaw tɛmɛnen kɔfɛ juin kalo tile 10 tɛmɛnen Amadou Numba ale labilala ka bɔ kaso la o kɛra sababu ye cɛ minnu kun fana kun kɛlen don ka baara bila kɛ olu tilala ka baara ta kura ye. Sɛnɛko sira fanfɛ Mali yɔrɔ caman na ale baaraw o daminɛna ni o ye Kayi, Ɲanfuke, ka fara Masina ani Bajangara kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Bajangarakaw ta ye. Baaraw daminɛna kabini mɛkalo o daminɛ wagati kɔnɔna la wa cɛ minnu ka baara ɲɛsinnen don sɛnɛko ma olu ye hakilinasigi kɛ a koɲɛ la u y'a ladɔnniya k'a fɔ ko a baara a bɛ bolo ɲuman kan nka min ye sɛnɛkɛlaw ye olu yɛrɛ y'a ladɔnniya k'a fɔ ko nɔgɔ min dira u ma k'o tɛ labɔli kɛ. Colonel Major Kassim Goïta ale ye mɔgɔ ye min kun sen bɛ fanga dafiri la Ibrahim Boubacar Keïta u ka fanga wagati kɔnɔ n'o kɛra kabini o kalo tile 18 sanba 2020 o wagati la. O tɛmɛnen kɔfɛ bandaw u ka fanga kɔnɔna la a kun kɛra sécurité d'état o ɲɛmɔgɔ ye. Colonel Major Kassim Goïta a yirala k'a fɔ ko sanba 2021 septembre kalo la fo kana se octobre kalo o wagati ma k'a ni cɛ 5 wɛrɛ k'olu minɛna ka u datugu kaso la wa min ye kalo kile 30 ka taa se a 31 o tɛmɛnen ma Colonel Major Kassim Goïta ko k'ale to kaso kɔnɔ kan na Bamako kɔnɔ ko a tununa. O hukumu kɔnɔna na a ka lafasabagaw n'an b'a fɔ olu ma ko avocat olu bɔra ka kuma juin kalo tile 10 tɛmɛnen ni ka ni laseli ninnu kɛ ani fana o tilala k'a ladɔnniya k'a fɔ k'a bɛ san 3 de bɔ ni Colonel Masina k'a minɛna k'a datugu a ka kiri o ma tigɛ wa fana k'a minɛna fɛn min kama k'o ma perepere latigɛ. Mali kunnafonidila dɔ n'a bɛ fɔ ale ma ko Yeri Bokoum juin kalo tile 8 tɛmɛnen na ale minɛna mɔgɔ dɔw fɛ ni ka taga n'a ye yɔrɔ la yɔrɔ min ma se ka lakodɔn hali bi nka ɲɔni o cɛ juin kalo tile 7 tɛmɛnen na boli dɔ kun bolo dalen kun don u bolo ni o bɔlen kun laɲini ka se ka kuma an ka furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ olu ka fanga kɛcogoya kan ani kurantigɛ minnu bɛ ka kɛ. Nka mɔgɔ caman olu ma bɔ ka wele jaabi mɔgɔ damadɔni minnu taara a kɛnɛ kan olu ye o hakilinata di o de tɛmɛnen kɔfɛ Yeri Bokoum ale ɲɛmatununa. An bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ la ni o ye Coupe du Monde éliminatoire ye o kɛra Sud Afrique jamana na Mali ale ni Madagascar de kun kɛlen don ka o kɔ da ɲɔgɔn na juin kalo tile 11 na a jaabi o kɛra 2 bin ye. O hukumu kɔnɔna na mɔgɔ caman olu ye u ka hakilinata di Mali donatalaw kan ni dɔw y'a yira k'a fɔ k'an ka jamana donatalaw k'u tɛ ka baara kɛ ni dusu ye nka dɔw fana ye u ka jalakili kɛ ni ka ɲɛsin degeden karamɔgɔ ma k'u kan ka yɛlɛma don a ka kalan kɛcogoya la. Waleya ninnu tɛmɛnen kɔfɛ juin kalo tile 13 cɛ min ka baara ɲɛsinnen don dolantan ko ɲɛnɛbɔli ma ni a bɛ fɔ o ma ko Fédération Malienne de Football fɔcogoya wɛrɛ la ni o ye FEMA Foot ye. Olu ye a yira k'a fɔ ko bɛnkan min kun bɛ u ni Eric Sékou Chel ni ɲɔgɔn cɛ ko dan sigira o la o tilala ka kuma tuguni ni ka ɲɛsin an ka jamana donatalaw ma. O y'a ladɔnniya k'a fɔ ko ka dolantan fini don jamana tɔgɔ la ni ka tila ka baara kɛ ni a ye k'o ye kunnawoloba de o ma di bɛɛ ma. Hukumu kɔnɔna na k'a dilen don an ka jamana donatala minnu ma k'u kan ka jateminɛ kɛ u ka kɛwalew la bɔlɔlɔsiraw olu kan.
Ambita ko kan kibaru la shinkalo kile wolofla temeni Niger jamana konnana États-Unis kelekece mogo kɛmɛ fila ani 69 o de bɔra u ka jamana kono ani u ka minendo ko sababuya kɛ Niger jamana ɲɛmɔgɔ ale ni layini ninnu kɛ kabini septembre kalo wagati la wa kun tilala ka ladɔniya ka fɔ ko ka États-Unis kelekɛcɛw to jamana fɛnfɛ kɔnɔ ko tɛ se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ. Faransi jamana kɔnɔna u ka ɲɔgɔnlɔnbɔla dɔ ni a bɛ fɔ o ma ko Guillaume Meurice ale gɛnna ka bɔ a ka baara la sunkalo tile 11 tɛmɛnen na ko sababuya kɛ k'a ye ɲɔgɔnlɔn bɔ Israël o minisiri ɲɛmɔgɔba fɔlɔ kan ni o ye Benjamin Netanyahu ye nka ɲɔni a ka gɛn ka bɔ a ka baara la kabini mai kalo daminɛ wagati kɔnɔ a ka baara kun ɲɔnkirilen kun don u fɛ o waleya ninnu tɛmɛnen kɔfɛ hali bi min ɲɔgɔnlɔn bɔla saba wɛrɛ fana ye olu bɛnna a kan ni ka u ka ɲɔgɔnlɔn bɔli ka jɔ France Inter kan. Canada jamana kɔnɔna na u ka seko n'u ka dɔnko baarakɛlaba dɔ ni o ye Céline Dion ale si bɛ taga san 56 la juin kalo tile 11 tɛmɛnen na ale bɔra a ka mantun kɔnɔ a ye laseli dɔ kɛ a ka o laseli ninnu kɔnɔ a kumana a den 3 kan ani bana mun bɛ a la a y'a ladɔniya k'a fɔ ko bana a kun fɔlɔ a daminɛna kabini san 2008 o wagati la ko k'a to Allemagne o jamana kɔnɔna la k'a kuma kan o minɛna la yen yɔrɔ in na ni k'a to dumuni na wa san 17 a ye o de kɛ a kɛmɛ ka yɛrɛma dugu mɔgɔw la wa ko laɲiniba mun bɛ ale fɛ bi na o de ye ko ka se ka a ka baara kɛ kura ye i n'a fɔ kɔrɔlen. Ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoni na an bɛ foli balase aw ma aw ka tulomajɔ ni lajɛli la sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la k'an ka dibila baarakɛbagaw ka olu yɛrɛ fo kosɛbɛ wa min ye seli an donna o kɔnɔ ka ban an bɛ foli balase aw bɛɛ lajɛlen ma ala k'an ka san wɛrɛ cɛya k'a mina ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ka ɲinɛ an ka foro la ka taa cogo ɲuman di an yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma n'a bɛ s'an ma don min na a ka sɔrɔ an bɛ sira jɛlen kan ala ka bɛn ni basigi ka o sabati an ka jamana kɔnɔ ani jamana fantɔw bɛɛ lajɛlen la an ka baara hukumu kɔnɔna na n'an donna mɔgɔ min gasi la an bɛ yafadili kɛ o la a k'an bɛn o la sanga wagati wɛrɛ ni ala ka jɛ.